Anga foli ani waleɲuman be kata oma Mali kono ani Mali kokan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen bɛ jabaranu kɔrɔ yasa faamuyali bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ TV série fila bamanankan kunnafoniw na minnu bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunnafoniw ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la an b'a yira aw la k'a fɔ nin y'a a kuma selen ɲɔgɔn dalajɛrɛba dɔ kɛra an ka jamana kɔnɔ tɛnɛn don avril kalo tile 15 san 2019 ɲɔgɔn dalajɛrɛ in kɛra sababu ye ka maa faamuyali caman ka bɔ Mali kɔnɔ ani farafina jamanaw caman na kɛrɛnkɛrɛnya minnu ka baaraw ɲɛsinnen bɛ nafolo olu bayɛlɛmali ma farafina jamanaw kɔnɔna na baara ninnu bɛɛ lajɛlen bolodara dunanjigi soba masale ACI 2000 kɔnɔna na Bamakɔ an fɛ yanni nɔ a baara ninnu ɲɛmaya tun bɛ an ka minisiri min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ tungarange maliden minnu sigilen bɛ kɔ kan n'an b'u wele ko tungarangew ale ni a tɔɲɔgɔnkɛ min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ jagoko ma an ka ɲininikɛla Marietou Diallo a n'a ka jatala Baba Keita an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlaw fɛ nin tile fila atelier bɛna sigi sen kan walasa ka kunnafoni lakika di sɛbɛn kan min b'a yira ko jamana minnu bɛna falen kɛ nɔgɔya kɔnɔ o donna ba la wa a baaraw bɛna daminɛ o hukumu de kɔnɔna la nin tile fila atelier in bɔla ka ɲɛsin sɔrɔ bosobaw ma a bɛna kɛ sababu ye u ka sɛbɛn in kɔnɔna ko dɔn k'a dɔn tigitigi don n'a nataw la u sen bɛna don baara min na ka falen kɛ farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ nɔgɔya kɔnɔ ni jamana ɲɛmɔgɔw ka yamaruya yɛrɛ ye o kuma ninnu fɔra a bɛ san 5 bɔ bi farafina jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ projet belebele don nka a ka kan a kɔnɔna kumaw ka fɛsɛfɛsɛ bɛɛ k'i ka tata sɔrɔ a la. Ministère des Mali de l'extérieur ani ministère de commerce u jɛra ka nin atelier ni organiser ka mɔgɔ kunnafoni jumɛn na u b'a fɔ accord dɔ ma ko accord zone libre échange continental africaine Afrique jamanaw bɛɛ a bɛ san 2 bɔ a kɛra Nairobi u ye accord ni signé u y'a ye waati dɔ la u b'a fɔ ma ko commerce intra-africain Afrique jamana 50 dɔɔni u tɛ jago sira waliya kosɛbɛ u cɛ u b'a wale ni jamana wɛrɛ de ka tɛmɛ u yɛrɛ ka continent kɔnɔna la donc hakili jakabɔ nana kɛ ko ka fɛrɛ kɛ ka accord dɔ signé mun b'a to olu dama u bɛ échange mun kɛ bi kɛmɛ o kɛmɛ 15 don Afrique jamanaw bɛ baara kɛ condition mun na échange commerciaux 15 don ko pour que o ka taa ɲɛ a ka taa hakɛ la mun bɛ bɛn u ma fo ka fɛrɛ kɛ ka bɛnkan dɔ signé u cɛ u b'a fɔ ko accord o accord ni bɛ mun de fɔ u y'a a période kɛ san 10 jamana 50 ani dɔ mun y'a ratifié sisan a bɛ jamana 53 bɔ jamana 52 plutôt jamana 3 dɔrɔn de bɛ mun b'a ratifié olu ko k'u bɛ hakili jakabɔ k'a la an kun ye hakili jakabɔ dɔ kɛ ka f'u ye k'a fɔ ko u ka jateminɛ kɛ n'a fɔra ko an ka espace dayɛlɛ mɔgɔw ka bɔ kɔfɛ u kana n'u ka minɛnw ye u kana feere an ka jamana kɔnɔ yan k'a sɔrɔ u ma taxe sara d'abord gouvernement yɛrɛ fɛ a bɛ joli de perdu parce que aw b'a dɔn cogoya min Mali la an ka jamana ressource ba t'a bolo a ka ressource principale ye a ka impôt n'a ka taxe de ni an ka budget jateminɛ bi kɛmɛ o kɛmɛ 70 o 80 a bɛ bɔ douane ni impôt de la mais n'a fɔra ko ka minɛn dayɛlɛ mɔgɔw ka don barrière ka bin a bɛ sɔn ka dadigi kɛ an ka recette la yala gouvernement ye hakili jakabɔ kɛ fɔlɔ n'a kɛra tan n'an y'a dayɛlɛ dans 10 ans an bɛna joli de perdu an ka recette la pour ka fɛrɛ ɲini o la o ye kelen filanan industrie mun b'a fɛ yan industrie mun bɛ Mali la yan niveau ba tɛ an fɛ yan o tɛ maloya ko ye jamana minnu kɛlen bɛ k'an lakori an bɛ espace dɔ kɔnɔ u b'a fɔ 1 mois jamana 8 don jamana 2 bɛ yen olu ka industrie ka ca ni an ka industrie u fo 3 yɛrɛ ça veut dire que an bɛ importation de kɛ ka caya ka tɛmɛ an bɛ mun produit yan n'a fɔra ko bɛ kɛ ni minnu b'u ka minɛnw bɔ kɔfɛ ka na yan u bɛ don yan ka sɔrɔ u ma taxe sara industrie minnu bɛ yan olu bɛna kɛ cogo di a ko ni siɲɛna mais san 10 de don san 10 a bɛ dayɛlɛ progressivement a fɔra produit dɔ bɛ yen k'olu sen t'a la produit dɔ bɛ yen olu sen b'a la mais produit mun b'a la o de ka ca
ka tɛmɛ produit mun sen t'a la État kan ka politique dɔ kɛ an ka industrie a bɛ se ka bila niveau jumɛn na ka tɔw bɔ sinon ka tɛmɛ tɔw kan mun na a ye jamana ye Ala ma an garisɛgɛ kɔgɔji la an bɛ taa an ka minɛnw bɛɛ bɔ kilo 1000 1000 ani dɔ ka na yan avantage bɛ olu tɔw ninnu fɛ pays côtier ninnu bɛɛ fɛ bateau bɛ na dɔrɔn a b'i jɔ minɛnw bɛ jigin et jamana fana ka bon donc faut ka politique dɔ kɛ pour que an ka consommation caman ka bɔ a la sinon a ka bani an bɛ fɛn fɛn consommer yan o k'a sɔrɔ an bɛ se ka a produit yan k'a transformer hali n'a ma se ka taa n'a ye kɔfɛ ka sɔrɔ an yɛrɛ an ka besoin min mun ye ka sɔrɔ a bɛ se ka boli kɛ n'o kɛra n'an ye consommer malien dɔ k'a la lala an mago bɛ mun na a bɛ produit an fɛ yan nɔ an bɛ se ka wasa don a la. Farafina jamanaw ka tɔnkuluba Union Africaine ale ye i sen don baara ninnu na a ka ciden y'a yira k'a fɔ u bɛna dɛmɛ bɛɛ lajɛlen don Mali ma jamana min ye ŋaniya ta k'a fɔ a bɛ falen baaraw daminɛ nin kɛnɛ kan kɔkan maliyɛnw ka minisiri tun bɛ yen nɔ a y'a jira k'a fɔ ale ka minisiriso kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ walasa nin baara in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Mali jamana bolo o tɛmɛnen kɔfɛ jago minisiri fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan a y'a jira k'a fɔ ni falen in bɛna kɛ nɔgɔyaba ye Mali commerçants bolo k'aw ladɔnniya k'a fɔ Zlekafu yɛrɛ a sigila sen kan marisi kalo tile 21 san 2018. Minisiriso min ka baara ɲɛsinen bɛ ɲininiw ani kokɔrɔw tali ma k'u don ba la n'an b'u wele ko ministre de l'innovation et de la recherche scientifique ale ye baara kura dɔ nun donni bisimila an ka jamana kɔnɔ min kɛra tɛnɛn don avril kalo tile 15 san 2019 a kɛra dunanjigiso Amitié la Bamakɔ baara in n'a kun ti dɔwɛrɛ yasa fɛrɛ ani dabaluka tigɛ sumaya bana o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ farafina jamanaw kɔnɔna na an ka ɲininikɛla Tata Touré ani Fuseni Keita an ka ɲɛmadenw ka sɔrɔlo fɛ. Ni ye cakɛda ye min n'a ka baarabolow ɲɛsinen don sɛgɛsɛgɛli ma sɛgɛsɛgɛli minnu n'u bɛ tali kɛ ba donni na furakisɛw la min n'a bɛ ba don sumaya banakisɛ kɛlɛli la n'a bɛ fara ɲɔgɔngali kɛ farafina jamana 4 na ka fara nansara jamana 6 kan u ka baara tako filanan siraw kan ni réseau in ka baara hukumu kɔnɔna na a bɛna jɛkulu dɔ fara ɲɔgɔn kan sɛgɛsɛgɛli nasiraw fɛ n'o ye recherche ye jɛkulu min n'u bɛna u fangaw fara ɲɔgɔn kan walasa ka ba don furakuraw la min n'a bɛna ɲɛsin sumaya banakisɛ kɛlɛli ma jamanadenw mago ɲɛli sira kan an'u ka kɛnɛya sabatili u ka baara tɛmɛnenw kɔfɛ o min waliyara san 10 kɔnɔ bi kɛnɛ sigi ko comme yɛrɛ ɲɛ b'a la an yɛrɛdama bɛ yan dunanw bɛ yan jamana 10 de farala ɲɔgɔn kan san 5 in kɔnɔna la jɛkulu in bɛna ɲɛsin fura n y'a f'i ye cogo min ni fura dɔ bɔra bi n'aw hakili b'a la fura fɔlɔfɔlɔ dun bɛ n'u b'a kɔle ko Nivaquine bon bibi in na Nivaquine tununa mun de kosɔn parce que a tɛ se ka fura fɛn soso fana in furakɛ tuguni alors donc wagati bɛɛ ni fura kura bɛ bɔ soso fana b'i labɛn ko o fura kunbɛn donc wagati bɛɛ f'an ka fura kura de bɔ k'a tester k'a lajɛ min bɛ se ka soso banaw kɛlɛ. Nin baaraɲɔgɔnya min filɛ nin n'a tɛmɛna nansarala jamanaw ani farafina jamana minnu n'u bɛ ɲɛtaga sira kan walasa ka dankari kɛ sumaya banakisɛ kɛlɛli la musaka minnu donna la walasa a ka se ka waliya a bɛ t'i jɔ euro wari miliyɔn 10 na min n'a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ san 5 kɔnɔ nin ye baarabolo ye min n'a bɛna tɛmɛ ɲininikɛlaw dɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛsin furaw ma min n'a bɛ dankari kɛ sumaya banakisɛ la farafina jamanaw la ani nansarala jamanaw n'a laɲiniw bɛ tali kɛ ba donni na furakuraw la. An ka jɛkulu an bɛ jɛkulu kura de kurunko karili la sumaya fura minnu b'an bolo sisan olu ka ɲi nka taalen ɲɛfɛ n'u fanga dɔgɔyara fo fura kuraw de ka sɔrɔ donc anw ka baara de ye k'o don ɲɛsigi ka fura kuraw ɲɛɲini k'olu bila mɔgɔw nagakɔrɔ dɛmɛbaga commission européenne de ye a financement kɛ u ka jɛkulu min bɛ fɔ ko EDCTP ka financement de don n'a a bɛna daminɛ ɲina ka taa san 5 nata in an ka laɲini y'o de ye nin ye fura kura de ye donc sɛgɛsɛgɛliw de bɛ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kun fɔlɔ minnu kɛra olu kɔni b'a jira k'a fɔ fura ɲuman de don mais sɛgɛsɛgɛli kuraw de bɛ kɛ ka jama min bɛ don olu sɛgɛsɛgɛli la k'o jama caya pour que an ka se k'a sɛbɛntiya k'a fɔ fura in ka ɲi kɔlɔlɔ t'a la n'olu jaabiw sɔrɔla tuma min na a fura bɛ sɔrɔ kɛ fura ye minnu bɛ bila dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ.
jama dugu naani de b'an ka jatela Mali kɔnɔ n'o ye an ka baarakɛ yɔrɔ kɔrɔw ye Bugula Amobo la o bɛ Sikaso kɛrɛfɛ Kole filɛ nin ye Laginɛ sira kan Sotiba o filɛ nin ye Bamakɔ an kɛrɛfɛ yan nɔ ani Falajɛ Kati Falajɛ an hakili de b'a la Mali kɔnɔ ka baara kɛ o dugu naani de kɔnɔ bon ni baara kɛrɛnkɛrɛn in na muso kɔnɔmaw sen tɛ nin na nka baara wɛrɛw bɛ yen an jɛɲɔgɔn wɛrɛw ka baaraw la muso kɔnɔmaw sen bɛna don min na nin bɛ taa denmisɛnnin san 6 kalo 6 ka taa sanfɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin baarabolo in laɲini dɔ ye ka ɲininikɛlaw ka dɔntaw ka wuriya farafinna jamana 4 na minnu sen bɛ n'a ye nin sɛgɛsɛgɛli ninnu baaraw la i n'a fɔ Mali jamana, Burkina Faso, Gabon ka fara Niger jamana kan. Buguni maire kɔrɔ n'o ye Elhaji Yaya Togola ye ka sanga ni a dɛmɛbaga jɛkulu olu ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna ye a kɛra sababu ye u k'u bolo fa ka to ka kɛnɛyasoba ko jɔ ko ɲɛsin tabakɔrɔlen ka denw ma min bɛ Garalo commune na lajɛrɛ in kɛra sababu ye ka maaba caman u ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka na fara ni hakilina ɲuman in bɔra maa min na n'o ye Elhaji Yaya Togola ye ka ɲɛsin Garalokaw ma yasa u bɛɛ lajɛlen kana k'u ka dɛmɛ an'u ka baaraɲɔgɔnya ko sɛmɛntiya ka ɲɛsin ama bara nondoni kɛra dimanche do avril kalo tile 14 san 2019 an ka ɲininikɛla Amadu Jara an ka ɲamada ka sɔrɔlo fɛ. Tabakɔrɔlen Togoda ye mun na duguden bɛ t'i jɔ maa 1000 na ni kilomètre 20 bɔ ɲɔgɔnko b'a ni Garalo commune cɛ o mun ni Buguni cɛ kilomètre 55 ye ni don kelen na to tariku kɔnɔ bawo tabakɔrɔlenkanw bɔra ko kɔnɔkulu wasa ka ni dɔtɔrɔso in jɔba a n'a nɔfɛ jamaw n'o ye Buguni préfet ani Garalo sous-préfet fo ka taa bila Buguni mara dɔtɔrɔ ɲɛma ani maa caman wɛrɛ k'u bisimila ɲagali ani donsow ka fɔlisen duman kɔnɔ. Elhaji Yaya Togola a ye fɛn min ka an ye tabakɔrɔlenkaw a y'a wasa don a la a ka a entretien kɛ k'a tɔbɔtɔbɔ no o kɛra an bɛɛ bɛ nisɔndiya an bɛɛ bɛ kunna wolo. Bisimilakanw kɛlen kɔfɛ ni kɛnɛ in sabu ɲuman y'a ka nisɔndiya jira ka sanga ni tabakɔrɔlen dɔtɔrɔso fɔlɔ jɔli ye o mun nana kɛ sabu ɲuman ye dugudenw ma ni k'u ka kɛnɛyaw sabati. Hinɛ ani adamadenya tɛmɛ sira ni ye miiri muso kɔnɔma ma a ka o ta nɛgɛso la ou bien ka don wotoro kɔnɔ ka kilo 15 kɛ ni a ye souvent a bɛ kɛ sufɛ tuma dɔw a bɛ kɛ tileba kɔrɔ tuma dɔw la a bɛ kɛ san kɔrɔ ko ka a kɔnɔma doni ka taa n'a ye k'i bɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la Garalo ou bien duguba kɔnɔ ayiwa vraiment ni miiri o ma ka na ye musow bɛ souffrance min na diɲɛ kɔnɔ i se ye min ye a bɛ se ka jɔ yɔrɔ dɔ la n'o tɛ i se ye min ye i b'a kɛ o ɲɛ dɛ o sira de y'a kɛ an ka jamana mɔgɔ k'a lajɛ vraiment an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ko caman bɛ yen vraiment ko k'olu dabila de bɛsɛnkɔniya ni ɲɔgɔn juguya gansan vraiment a tɛ fosi ɲa kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ Garalo maire fo parce que ale y'a ka commune de dayɛlɛ k'a di k'an ka na baara kɛ baaraw minnu kɛra kɔnɔ sisan vraiment an b'a fɛ an bɛɛ de ka kunna wolo de sɔrɔ a la. Ni dɔtɔrɔso in dayɛlɛlikɛla tare ye tabakɔrɔlenkanw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso lasiribatɔw bawo waati tɛmɛlenw na olu tun bɛ taa u ka kɛnɛyako ɲɛnɛbɔ Garalo dugu kɔnɔ degun ni gɛlɛya kɔnɔ ka da sira yɛrɛ cogo kan. Kɛnɛ in nafa ka bon mɔgɔw sigi waati mɛnna an tɛna kuma jɛnya mais n bɛna minnu fɔ dɔrɔn o ye barikada ye ani foli ye ka foli kɛ kurakuraya ka di Yaya Togola ma a ye baara mun kɛ yan ani cercle fan bɛɛ a n'a ka fondation les frères du sud école-sojɔw b'a la dɔgɔtɔrɔsojɔw b'a la kɔfɛ kɔlɔnsenw b'a la musow ka nakɔ maraîchage yɔrɔw b'a la baara nafamaw minnu kɛra cercle ɲɛfɛ a ka ca an tila minnu tɛmɛna olu da sera a dɔw ma tabakɔrɔlen ta in n yɛrɛ ye sira mun taama ka bɔ Garalo ka na yan nɔ sira man ɲi ka d'a kan tuguni ka yɔrɔ ka jan dɔɔni réseau yɛrɛ tɛ yan kilomètre 18 sira tɛ yen ayiwa an sisan dɔgɔtɔrɔso jɔlen de an bɛna dɔn k'a fɔ ko ja musow tun bɛ baara la yan
ni dɔtɔrɔso dayɛlɛli bɛ tali kɛ jamana faamaw ka laɲini na kɛnɛya binankun kan. Buguni médecin chef kɛlen kɔ ka wale ɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin ni dɔtɔrɔso in sabu ɲuman ma. A ko fɛɛrɛ ni dabali natigɛ joona waasa baarakɛminɛnw bɛ se sɔrɔ dugudenw ka lafiya kosɔn. Ayiwa an bɛ kɛnɛ mun kan bi nin ye kɛnɛ sanima ye, nin ye kɛnɛba ye. Dɔgɔtɔrɔso o ye kɛnɛya de ye. Ni maa mun kɛra sababu ye ka kɛnɛya lase sigida la an b'o fana fo. Ayiwa donc nin ye politique nationale de santé de ye. Parce que sisan Mali kɔnɔ a yɛrɛla k'a fɔ gouvernement bɛ ka baara mun kɛ ka kɛnɛya surunya sigida la. Dɔgɔtɔrɔso ni jɔli nin y'a baara dɔ de ye ka kɛnɛya surunya sigida la. Ni dɔtɔrɔso in tɔgɔ dala maa mun na o de ye Mɛdje Sangare ye n'ale ye tabakɔrɔlen maabakɔrɔ dɔ ye, wa dɔtɔrɔso in sabu ɲuman n'ale ye Elhaji Yaya Togola ye ni caman k'a ma ko Madu Sanfu. Nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ka nin wale ɲuman sugu kɛ Buguni mara ɲɛtaa kosɔn. Ali bi o kadara kɔnɔna na ka hakili jigin k'a fɔ ko Elhaji Yaya Togola ale n'a dɛmɛbaga jɛkulu o kɛra sababu ye ka $500,000 ni $15,000 n'a nɔkanfɛn ko do Buguni mara ɲɛta la kɛnɛyako olu la ɲɔgɔnna wɛrɛw caman. N'an bɔra yen nɔ fɛn min ye an ka ladala ko ye club 66 maaw fɛ i n'a fɔ dɔgɔkun o dɔgɔkun u b'a kanu k'u bolo fa k'a to ka ɲɛsin u ka tɔndenw an'u kanubagaw kɛrɛnkɛrɛn la minnu garisɛgɛ bi farati dɔgɔkun o dɔgɔkun. O kadara kɔnɔna na ni tɛnɛn don u y'u bolo fa k'a to maa 3 olu garisɛgɛ donna $1,000,000 na a nɔkanfɛn na. An ka ɲininikɛla Fatumata Kane ani Abudulayi Sogodogo an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔ olu fɛ. Club 66 ka ladala bonyamasegin a ka tɔndenw ma dɔgɔkun o dɔgɔkun nin dɔgɔkun in ta bɔra a sira fɛ. Fatumata Traoré ka fara Jɛnɛba Jalo kan ani Azeta Keita olu de kɛra nin dɔgɔkun in niyɔrɔbatigi ye. Club 66 yɛrɛ ka laɲini ti dɔwɛrɛ foyi ye fo ka wuli ka jɔw boloda cogo min na kɛnyɛrɛye ni o ye entreprenariat ye o ka se ka don ba la ka baarakow nɔgɔya denmisɛnninakaw bolo ani kalankow kɛrɛnkɛrɛnnenya na a tɔndenw ka se u denw ma. Club 66 secrétaire général ka fɔ la ko baara bolodalen caman de bɛ tɔn in kɔnɔna na minnu ni u hakili b'a ka o dɔw fana waleya. O senfɛ a ye weleda kɛ ka ɲɛsin maa ŋaniya ɲumantigiw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na jamana ɲɛmɔgɔw cogo min na o laɲiniw ka se ka sabati. N'a y'a ye kɔrɔlen an bɛ mɔgɔ minnu ta ka kɔrɔ don tɛmɛnw na dɔw mɔgɔ 5 ka se mɔgɔ 10 ma. O tun y'an yɛrɛ club yɛrɛ ka dɛmɛ ye ka kɛ o mɔgɔw ye. Bon n'i bɛ hali den tɛtɛ a ka se taama la wagati bɛ kɛ i bɛ kariya k'i bolo b'a kɔrɔ walasa i ka se ka dɔn k'i ka dɛmɛ ye dɔnya. Donc siɲɛ fɔlɔ ninnu na mɔgɔ sarataw mɔgɔw ka minnu ye wari sara o hakɛya proportionnel la n'i y'a jateminɛ a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 1 ani dɔɔni bɛ mɔgɔ 1 yɛrɛ kan. An y'a ye siɲɛ in na sera fɔ mɔgɔ 2. Donc o siɲɛ fɔlɔ in a ka so la donc o yɔrɔ kama an fana ko bon sisan an b'a commencer k'an bolo bɔ den kɔrɔ a ka taama yɛrɛ ye. Ni à partir de 2019 octobre kalo 2019 n'o ye rentrée kura nata ye membre fɛn fɛn bɛ yen ni a y'a ka carte sara membre bɛ se ka kelen-kelen bɛ se ka den bila ka taa an ka école partenaires la ka bɔ primaire la ka taa 9e na ti fɛn sara min yɛrɛ ka ni o ka teli n'a bɛɛ o ye baloko ye ka ɲini ka o balo o sɔrɔ nɔgɔya an ka membre ma o fana tun y'an ka activité dɔ ye. Club 66 ka sugantili ye dɔgɔkun o dɔgɔkun ye. O kadara kɔnɔ maa minnu ni olu kɛra niyɔrɔbatigiw ye u ye u ka nisɔndiyaw yira ni ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin a ɲɛmayaso ma ka labana ni ka weleda kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma u kana kɛ Club 66 tɔnden ye walasa ɲɛtagaw ka se ka sabati. Ne bɛ se ka min fɔ Club 66 ko in na mɔgɔw b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ ne kɔni dalen don a la wa ne b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna fɛnɛ u ka da la ne yɛrɛ filɛ u ye ne wele fɔlɔ ne ye avantage ra wa ne ye n ka million sɔrɔ n'a foyi ma don a la wa gɛlɛya foyi ma k'a la fɛnɛ. Bon ne yira bi gagnant la a diyara n yɛrɛ de parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan Mali kɔnɔ gɛlɛyaba de bɛ mɔgɔw la ni mɔgɔ ye ni occasion sɔrɔ ka wari sɔrɔ nɔgɔya la ta a kana kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko wari fu don dɛmɛ don quoi. Jɛnatigɛ in na an bɛ yɔrɔ min na bi i tɛ nin wari sugu sɔrɔ mɔgɔ si bolo. Ne kɔni bɛ siran min kɛ Club 106 la galon tɛ Club 106 ye depuis don fɔlɔ min na n'u taara fɔ ne ɲɛna ne y'u ka papier ta k'a kalan n dara la n donna la wa n ye n ka denbaya bɛɛ don n ye mɔgɔ caman sɔrɔ ka don a la
ka mɔgɔw hakilina fɛngɛ ka ɲɛfu ɲɛna u donna la ka da cloison salle ka da baloko yɔrɔ ma wari in yɛrɛ tɛ dɛ baloko yɔrɔ a bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ fɛn ba la ne yɛrɛ donna la baloko in de kama an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ club 66 yɛrɛ ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye fo ka ɲɔgɔn dɛmɛ banba buna adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka se i yɛrɛ kɔrɔ lajɛrɛ in sɔrɔla ka kuncɛ ni jataw ye o fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw na minnu bɛna lase Kafinɛ Bacili fɛ. Chadi jamana kono kabeni ntɛnɛndo avril kalo tile 15 ye su minuit waati Bamaganci mɔgɔ ŋaniya jugutigi dɔw ye wuli ka jɔ ta ni ka Lac Chad marabolo sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sorasiw dagayɔrɔ mun be yen Bamaganci mɔgɔ ninnu ka janfa in kɛra sababu ye ni ka lakana tigilamɔgɔ 7 bɔnɛ u niw na ka labana ka lakana tigilamɔgɔ 15 hakɛ jogin kosɛbɛ an ma ladɔnniya k'a fɔ Bamaganci mɔgɔ ŋaniya jugutigi minnu ni wuli ka jɔ cɛjugu in waleyara u fɛ o be Boko Haram Bamaganci jɛkulu tɔndenw de kofɔ Boko Haram Bamaganci jɛkulu ka nin wuli ka jɔ in a bolodara u fɛ ka sanga ni dɔgɔkun 3 kɔ ye basigi kɔnɔ Chad jamana kɔnɔ lafiya mu ni Chad jamana kɔnɔdenw kun nu be fɛ ka don a suma la bari sabu ka da kan dɔgɔkun 3 kɛra basigi la Bamaganci mɔgɔ ka wuli ka jɔ ma boloda o dɔgɔkun 3 min kɔnɔ mɔgɔ be se k'a fɔ ko nin ye Boko Haram Bamaganci jɛkulu wulilen a deliko fɛ tuguni Chad laki marabolo in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa ni kɔrɔyan fan ye Bohama dugu kɔnɔ ni a masurunya yɔrɔ ye Kayinga Kinjiriya ye Chad jamana sorasilakaw dagayɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min be yen nɔ o de kɛra Boko Haram Bamaganci mɔgɔw ɲɛjɔyɔrɔ ye kumana min na maafaga wuli ka jɔ kɛla ninnu be wuli u ka ŋaniya juguya baara ninnu na Boko Haram Bamaganci jɛkulu kɔni min kɛra sababu ye n'u sera ka dankari kɛ Chad lakana tigilamɔgɔ 7 ka ɲɛnɛmaya la ani ka labana ka mɔgɔ 15 hakɛ jogin kosɛbɛ janfa in kɔlɔsira Boko Haram Bamaganci mɔgɔ minnu fɛ u hakɛya be t'u jɔ fo mɔgɔ 60 ni kɔ hakɛ la o Bamaganci mɔgɔ ninnu cɛma 63 sera ka faga sorasiya ma ɲɛma état major ka fɔ la wa cɛsiri ani wulikajɔ fangaw be ka bonya kosɛbɛ min be ka sababu ye danga se ka kari Bamaganci mɔgɔ ninnu ka ni wulikajɔ cɛjugu ninnu na ni k'u silatunu k'u daga taga bɔ Chad jamana kan Boko Haram Bamaganci mɔgɔw ye wulikajɔ min ta ni k'a ɲɛsin Lac Chad marabolo ma wulikajɔ in tara Boko Haram Bamaganci jɛkulu fɛ k'a ɲɛsin marabolo min ma ni o ye Lac Chad marabolo kɔnɔna ye sorasiya ma ɲɛma chef d'état major général ni o ye général Tayer Erda ye ale taara munumunu salo kɛ o yɔrɔ kofɔlen na sorasiya pankurundennin kan ka bɛn ni ntɛnɛn sɔgɔmadayan fanfɛla ye walasa ka se ka t'i ɲɛ jɔ Boko Haram Bamaganci mɔgɔw ka ni janfa jugu in na min kɛra sababu ye ni ka niw bɔn ani ka maa camanw jogin dɔgɔkun 3 bi ɲɛ Chad jamana kun kolosumana dɔɔni ka sababu kɛ Bamaganci mɔgɔw ka wuli ka jɔ cɛjugu madali ye kabiri ni maafa wuli ka jɔ min bolodara u fɛ ka ɲɛsi dangdala dugu ma n'a be ka taa ni Niger jamana masurunya yɔrɔ ye o wuli ka jɔ cɛjugu min ni o kɛra Bamaganci mɔgɔw fɛ o fana kun kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ 20 bɔɲɔgɔnko bɔnɛ u niw na lakana tigilamɔgɔw la Chad jamana kɔnɔ Faransi jamana kɔnɔ Faransi faba la Paris kerecɛnw ka ala deli soba min n'a be fɔ a ma ko Notre Dame de Paris ni ta mɛnɛna o cathédrale ba in na ka bɛn ntɛnɛndo avril kalo tile 15 ma ta mɛnɛ min senfɛ ni soba in jenina kosɛbɛ fo k'a kɛ fɛn ma yɛlɛma ye Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ye layidu ta k'a fɔ ko kerecɛnw ka ala deli soba in ni o ye cathédrale Notre Dame de Paris ye ko a bena lajɛ ni k'a ladilan tuguni jamana ɲɛma y'a jira k'a fɔ ko o ɲɛbila labɛnw baaraw bena nun don min be kɛ sababu ye sojɔ baara in bi teliya tasibilaw be ka kɛ ani layiduw fana be ka ta walasa kerecɛn diinɛ maaw ka ni soba in be se ka lakurakuraya cogo min ni k'a ladilan k'a ɲɛ a jeninen kɔfɛ dɛmɛko ta fanfɛla la dalakan caman kɔni be ka ta min be dɛmɛɲɔgɔnya kofɔ ka ɲɛsin sojɔ baara in ma ka bɛn ni tarata don avril kalo tile 16 ye tafagalaw sera ka dɛmɛ don Notre Dame soba in ma ni k'a ta bɛɛ lajɛlen faga ka bɔ a kɔnɔ pepewu ta fagalen kɔfɛ babu min ni o bena na kɛ darɔgese ye sisan o be tali kɛ a lakurakurayali musaka ko kan Faransi faba parimɛri ye layidu ta k'a fɔ ko dɛmɛ na bɔ Paris sigida ɲɛmayaso la ni musaka dili ye musaka min ni o be t'i jɔ euro wari la $50 la k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin cathédrale Notre Dame de Paris jɔliko ma Faransi faba Paris tɔgɔ la
ko lajɛrɛ fɛnɛ bina boloda ka dɛmɛ ɲini min bɛ kɛ sababu ye musaka bina se ka sɔrɔ ka bɔ diɲɛ fan caman kɔnɔ walasa ka se ka dɛmɛ don nin yɔrɔ la kurakurayali baara in ma. UNESCO fana y'a jira k'a fɔ ko labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatilen don walasa u ka se ka dɛmɛ ɲɔgɔnya lase Faransi jamana ma nin soba in ladilanni na cogo min. Barisabu ka da kan cathédrale Notre-Dame de Paris o jatelen don UNESCO fɛ k'a kɛ diɲɛ selege naani tiɲɛba ye n'u ko a ma ko patrimoine. O kama jan ka kan ka to o yɔrɔ kofɔlen ninnu na a kana se ka tunu. Île-de-France marabolo ɲɛma fana ye dantigɛli kɛ ko euro wari miliyɔn 10 na bɔ olu fan fɛ ni k'o fana labila k'o kɛ dɛmɛ ye min bɛ kɛ sababu ye yɔrɔba in ladilanni baaraw bɛ se ka nun don. Dɛmɛɲɔgɔnya ŋaniya taara maa caman wɛrɛw fɛ walasa ka se k'a lase baara in ladilanni kura ma. Faransi jamana setigiba 2 ni o ye Pinoltkaw ka denbaya ani Arnautkaw ka denbaya ye olu fana ye dɛmɛ layidu ta ka ɲɛsin Notre-Dame de Paris jɔli baaraw ma ni euro wari miliyɔn 100 ani euro wari miliyɔn 200 dili. Fondation France Sylvia o fana ka dɛmɛɲɔgɔnya bɛna se baara in kɔnɔna na ka fara jiri baarakɛlaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn kan olu fana bɛɛ lajɛlen k'u ka dɛmɛ na ye. Sudan jamana kɔnɔ farafina tɔnba Union Africaine wililen do Sudan jamana furancɛrɔ fanga sɔrasilakaw nɔfɛ ka bɛn ni ntɛnɛndon ye. Farafina tɔnba Union Africaine kɛlen do ka kangarima kan kɛ ka ɲɛsin Sudan jamana ma. Farafina tɔnba Union Africaine ka bolofara min ni o bɛ ɲɛsin bɛn ani lakanako ma o ɲɛmayaso jɛra ni ka sigi dɔ boloda Addis Abeba. Sigi min kɔnɔna na u kɛlen do ka tile 15 de labila Sudan jamana sɔrasiya ye a ka fanga lasegin jamana kɔnɔdenw ma. An ma ladɔnniya k'a fɔ Nanzarala tɔnba Union Africaine ka nin ci in lasera Bataki de fɛ. Nanzarala tɔnba Union Africaine y'a jira k'a fɔ Bataki min kɔnɔ ko ni Sudan jamana furancɛrɔ fanga sɔrasilaka ninnu ma sɔn Union Africaine ka nin kangarimada in ma k'o kuma na ko farafina tɔnba da tɛna don Sudan jamana kunkanko kuma la. Sudan jamana ka tɔndenya bi jɔ fɔlɔ farafina tɔnba Union Africaine kɔnɔ. O sariya in taara farafina tɔnba Union Africaine fɛ ka sanga ni waati ye waati min na ni Sudan jamana bolonfurancɛw falen do tɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na buna adamadenninw fɛ walasa ka se k'u ka nisɔngoyaw jira. Congo RDC jamana kɔnɔ ka bɛn ni ntɛnɛndon ye ngomakaw ye sɔrasiya ma ɲɛmaw ka lajɛrɛba dɔ bisimila n'u ko a ma ko réunion du conseil de défense. Sigi in kɔnɔ kuma babu tun bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye ka se ka lakanabaliya kɛlɛ. Lakana bɛ se ka sabati cogoya minnu na Nord Kivu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Congo RDC jamana kɔnɔ. Lakana ɲinini sigiba in min ni a kɛra gomakaw fɛ ka bɛn ntɛnɛndon ma Congo RDC jamana ɲɛma Félix Tshisekedi de tun bɛ kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya la. An ma ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ka nin goma taama in o de bɛ a ka munumunu salo fɔlɔ ko fɔ Congo RDC jamana yɛrɛ kɔnɔduguw la kabiri ni a ka foroba sigili kɛra jamana ɲɛmaya kunna Congo RDC jamana kɔnɔ. Ka sanga ni lakana ɲinini sigiba in ye min ni a bolodara sɔrasiya ma ɲɛmaw fɛ jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ye layidu dɔw ta Goma kɔnɔ ka bɛn ni ntɛnɛn ye. Layidu kan minnu ni olu bi tali kɛ lakana ɲinini fɛɛrɛw kan ka ɲɛsin Nord Kivu ma ko fɛɛrɛw bɛna na sigi sen kan lakanako binakun kan walasa ka se ka dɔ fara lakana tigilamɔgɔw hakɛya kan u ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri baaraw la min bi kɛ sababu ye laɲiniw bi se ka sabati. Dɔ faralen kɔfɛ sɔrasilakaw kan kɛlɛkɛminɛnw ka se ka ɲini ka du u ma fo ka taa se musakakow ma olu bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan. Jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ka dantigɛliw la a y'a jira k'a fɔ ko maa o maa ni o de kɛra sababu ye ka basigi tiɲɛ k'i ka da la k'a fɔ yafa tɛ kɛ mɔgɔ si ma. Fɛɛrɛ bi se ka sigi sen kan walasa tɛgɛ ka se ka kɛ o tigilamɔgɔw la k'u wele bɔgɔ jeninenw kan ni k'u ɲangi Congo RDC jamana kɔnɔ. O fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na min na bɛnna kunnafoni di so ɲamaya so fɛ ka lasew ma ka kɛɲɛ ni nin kuma in ye. Aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ laseli wɛrɛ aw ni Fatumata yɛ ka ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn ni Ala sɔnna diɲɛ waati wɛrɛ.